Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jubu bomori tenya welila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ادعوني أستجب لكم، والصلاة والسلام على المصطفى القائل الدعاء سلاح المؤمن. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبيالا تنوكا بركدا مسامي نيافو أنياكا كما كان سنومون كونو كفو أنيو ويلي مبي أو جابي kasali danfɛw na sɔn hɛrɛma ka n'o ye alakira ba ye kisi ni nɛɛma b'a ka n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Ale min y'i kanto an ma a ka kumakan sanumanw kɔnɔ k'a fɔ ko silamɛ ka panmuru de ye duwawu ye, ka kɛ ni o ye bi wajulu kɛnɛ kan. nin ye an ye donɲumana dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala madar sherifla la ka bɛn marisi kalo ale tile 21 ma san 2026. ala sɔnna ma ɲina i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a a kalama cogoya min na. an fana karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan haidara ale ye sali kɛ madar sherifla la musokɔrɔba ɲuman kɛrɛfɛ n'o ye hajja bastan tarawele ala ka hinɛ la ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen. ka kɛ ni o ye ka bɛn sali kalo ale tile sabanan duma. ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala wele de bɛ yen, ala kosuma de bɛ yen. jamiyatul ansar din islamiya u fana ma to kɔ baara in na. u y'a kanu ni ka nin labɛnba in kɛ ka na a baaraw kɛ ayiwa donɲumana walasa hali sisan ka duwawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka duwawu kɛ jamana ye basigi ni hɛrɛ bɛ se ka don cogoya minnu na a kɔnɔ, ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an fana an karamɔgɔ yɛrɛ ma a seyidi sheikh usman madan haidara ale min ye sababu ɲuman ye. a kɛnɛ kan i hakili bɛ ala kosuma fɛn o fɛn nin na min bɛ se ka jidili kɛ, min bɛ se ka hɛrɛ nati, min bɛ se ka tɔɔrɔw ɲɔni, a bɛɛ lajɛlen kalanna a kalanbagaw fɛ n'o ye nin kalamɔgɔ ɲumanw de ye, n'o ye wudul islam cɛbaw ye. kalan ninnu balen tumana min na ala sɔnna ma an fana an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan haidara a ye kɛnɛ sɔrɔ. duwawu mun kalanna kɛnɛ kɔnɔ ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. Allahumma balligh thawaba ma qara'na wa nura ma talawna ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ila arwahi ahli baytihi alayhimus salam ajma'in wa ila arwahi ashabihi radiyallahu anhum ajma'in wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal المرسلين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار شرفلا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار شرفلا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار شرفلا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري. اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري. اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري واجعلها من أهل القرب والاصطفاء وافتح لها أبواب رحمتك والهنا. اللهم بحق سيدنا محمد سر الأسرار ونور الأنوار برحمتك يا أرحم الراحمين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amba nyine ala fe duwaw nunu ala ka bela jele mina anye duwaw kalan kofe anga maba munun kume kene kono kuma sorola ka duma dakurnya flamin sorola o fanala anga je ka nyamada o fe ulambala tandu kala barkada kala walimando kanema ni kisi nyini ala fe ka kan kuti Muhammad kan ana so dingo ana ka sabanyo ni ka me jonu kunandi iba fo sababu yima ame duwaw kanga sedi asir Sheikh Usman Madani Haidara si jambar kama ala ka di karamo ma ala ka kalamo kolosi ala ka latang naka dimaya bela jeni namboray ame jama bela jeni fu jama kulu dama le bi kenen kanya e a folo yi karamo ere balmawo yi a flana yi a kanbawo yi a sabana yi aya kalandenwo yi anana fara ɲɔgɔn kan ka duwo kɛ mazar serifula an ka labawo ye ka taa an muso la fo ka taa bila mɔgɔ laban na duwo mu kɛra ka hinɛ se u ma ala k'o kɛ duwo mu kɛra ka hinɛ se u ma ala k'o kɛ ka duwo ni yɛrɛ barika na wasa kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye ala k'o kɛ ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲa ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲa ala ka karamɔgɔ kɔlɔsi an y'a kalifa masa min tɛ kalifa ma tiɲɛ yasikaran ni talayidu kalan ni kuranna kalan min kɛra ala ka nafa na barika di karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ ma a n'a ka zuriya bɛɛ lajɛlen ma o la kuma jan tɛ yen ka foli kɛ bɛɛ ye an ye kalandenya baara min kɛ ala ka nafa di an yɛrɛw ma an bɛ wudu isilamu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ k'an ni karamɔgɔ bonya a ye karamɔgɔ bonya ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an yɛrɛw ye an ye tɔndenw ye ni dugawu kalan bɛ yen su tile a pɛrɛnnen bɛ ka baaraw kɛ an ye donc an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka a ɲɔgɔnna kɛbaga di aw yɛrɛw ma ala ka ɲɔgɔnna ba di a yɛrɛw ma o la an bɛna dan yan k'a fɔ ko ɲinan ye hɛrɛ ye ɲinan ye mazar serifula ka seli kɔfɛ dugawu kalan édition fɔlɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala kana danni ma ni ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka don an si kɔnɔ an kɛnɛma kana kɛ ni karamɔgɔ ye nin kɛnɛba nin kan sɔli ala rasulillah ya rabbi ala k'an ye a ka surunali la yawmal kiyama o kɔfɛ karamɔgɔ k'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn sabu arabu ko ka dalen na likulli maqamin maqal sigiyɔrɔ bɛɛ ni a kuma de don n'an bɛ dengudi yɔrɔ la an bɛ dengudi kuma fɔ n'an bɛ kɔɲɔ kɛnɛ kan an bɛ kɔɲɔ kuma fɔ nka ni ala sɔnna k'an yege nin kɛnɛ barikama in kan karamɔgɔ Bayise ni a ka musobaw tɔgɔ la ko k'i fo k'i barikada ka sanbɛ sanbɛ foli k'i ye i ka ɲumanya minnu bɔla ka kɛ sunkalo in kɔnɔ ko ka foli k'i ye karamɔgɔ e sababu la an musow ye bonya sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dante min na i sara tɛ danfɛn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an musow i sababu la an ye bonya sɔrɔ an ka furusow kɔnɔ k'an denw ladon cogo dɔn ka se ka sabali an sigiɲɔgɔnw kɔrɔ i sababu la an y'an ka kisi sira ta ka diɲɛ huru harira kɔ ala ka i sara o la karamɔgɔ Basitan tɔgɔ la an b'a deli ala fɛ an ka jamana ala k'a bolo suma yarabi yama jɔn jɔn ni hami nana yan nɔ ala ka bɛɛ lajɛlen hami dilan karamɔgɔ kuranna y'a fɔ e de ma wasbir ala ma asobaka inna dhalika min azmil umur i ka sabali kosɔn anw bɛɛ lajɛlen kafola i la n'i kun kɛla mɔgɔ ye min sabalilen tɛ ɲankuma anw bɛɛ bolila ka bɔ i kɔ i ka sabali ɲɔgɔn ala ka nɔgɔya an ye kuranna y'a fɔ e ma karamɔgɔ ko e ɲɔgɔnnaw sɔrɔ man di siga si t'a la i bɔla alakira la nɛɛma ni kisi b'a ye wa i kɛla ye Bayise tɔgɔ la i sara tɛ an bolo wagati surunya bɛɛ lajɛlen kama k'i fo k'i barikada sanga ni wagati bɛɛ n'i hakili jiginna silamɛya muso o muso la karamɔgɔ a fɔ amina sabu an ka dugawu de b'i ye sanga ni wagati k'a deli ala fɛ an nana ni hami minnu ye i mɔkɛ hɔrɔma kama ala k'a dilan Bamadan ni Basita bonya kama ala k'an hamu dilan karamɔgɔ e bɛ min fɛ o ye jamana kolosuma de ye ala k'o nɔgɔya karamɔgɔ i ye silamɛw ka bɛn de ɲini yarabi yama ala k'o sabati karamɔgɔ e tɛ foyi fɛ jɔnw ka kisi kɔ ala k'o nɔgɔya ne bɛ fili ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na ka hakɛto dafalen ɲini i fɛ Bayise tɔgɔ la hada wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu ala tanunen kɔfɛ ka ala barikada ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔlli kɛ an ka nabi ɲuman ba in kan n'o ye Seydina Muhamadu ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an bɛ ala fo an b'a barikada waati bɛɛ lajɛlen la
alami n'a ye anw kɛrɛnkɛrɛn bi donya in na bi wulada barikama in na ni kɛnɛ barikama in kɔnɔ ni so barikama in kɔnɔ ka bɛn ni an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ɲɛkun tilenna na tan dɔ an bɛ ala tanu ka ala barika da alhamdulillahi ne don dɔ sisan ne ye ko dɔ ye a ye ko dɔ kɛ ne yɛrɛ la ne ɲɔgɔnna maa fitinin waati min an ye an ka cɛkɔrɔba ye an ye ɲɔgɔn fɔ a ko n bisimila ko du ye n ka du ye ko an ka taa k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ne nana sɔrɔ a jɔlen de don a bɛ ka ne de kɔnɔ ne ye jɔnni ye ne ye jɔnni ye nka a bɛ ka kɛ mun kama layidu ne tɛ dɛ layidu min bɛ ani ne ka cɛkɔrɔba cɛ Sheikh Munir Haidara teriya ni jɛɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o farala Alahu jati de kama ala jati de kama o farala Bamako ka bon dɛ Bamako ye duguba ye don min Sheikh Munir fatura ne fɔlɔla ka maa fɔlɔ min wele o de ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ wele mɛ karamɔgɔ fɔlɔ min donna anw ka du kɔnɔ o de kɛra ale ye a donna waati min a y'a sɔrɔ ne bɛ kasi a ko ne bɛ kasi mun na ko ne ka kɛ cɛ ye ko wallahi ala tɛ aw labila Seyidi Sherif Usman Madani Haidara an b'a fɔ an b'a barikada wallahi ala ma anw labila a bɛ gɛlɛya mɛ a tɛ tiɲɛ a bɛ gɛlɛya mɛ a tɛ tiɲɛ an b'a fɔ an b'a barikada an b'a wale ɲuman dɔn bari a ye anw dege ko dɔ de la a y'a jira anw na ko ja ko saya t'a bannen ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o ye ɲɛdimi fura ye mɛ a tɛ kɛ kɔdimi fura ye ale kɛra ɲɛdimi fura ye anw ye ka tila ka kɛ kɔdimi fura ye an b'a fɔ an b'a barikada ni anw y'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan sisan anw karabaraden ko an bɛna fo an kana kana zen jɔ ka an fa filɛ k'a fo bari waati bɛɛ an bɛna foli bila a la nka an fa mana a bɛ san 2 bɔ mun y'a kɛ bari anw tɛ jamana kɔnɔ o de kama an fa mana a ti ka anw ye ne nana ntɛnɛn tɛmɛnen Bamakɔ n ko n tɛ taa Segu fewu fo n kana zen jɔ a la k'a filɛ k'a fo ka sɔrɔ ka taa Segu n nana o de la tan ka na foli bila a la n kɔni mana kuma yɛrɛ la koyi nka ni kuma dira i ma ale de ko ko n ka kuma o de la n bɛna kuma ɲɛna n mana kuma kama ya an b'a fɔ an b'a barikada an b'a ɲini ala fɛ an fa tun b'a fɔ an ye ko mɔnɛ bɔ si an bɛ ala deli hali bi ala ye mɔnɛ bɔ si d'a ma dɛ mɛ ala ka dɔ fara a kan an bɛ ala deli ala ka mɔnɛ bɔ si ala k'o di an ni famille bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don an na ala ka barika don an ka baaraw la ala k'o kɛ ala ka cibaa kosɔn an b'a fɔ n ko a sanbɛ ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an ka sanw caya ala ka si ani kɛnɛya ala k'o di an n'a ma kuranɛ min kalanna anw ma siga la fiyewu k'a fɔ kuranɛ in a dugawu a jaabilen don ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan siga foyi t'o la bari ala tɛ se ka anw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ dusukun ɲuman kelen tɛ anw cɛla yan an bɛ jɛn mɔgɔ dɔ la i b'a sɔrɔ o kama ala bɛ yafa bɛɛ ma ala bɛ bɛɛ lajɛlen mago dilan jɔnni sababu la Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale sababu la ala b'o kɛ o tuma an bɛ ala tanu k'a barikada an fana nana bɛn ni min ye an kun t'a dɔn hali nin bi yan nka an nana bɛn n'a ye de k'a kɛ an bɛ ala tanu k'a barikada k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu ka segin k'a fɔ a ye anw b'a ka bila la anw y'a denw de ye i n'a fɔ an ye Sheikh Muniru den ye cogo min n'a mago bɛ anw na yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a ye anw wele waraba da kɔrɔ anw b'a jaabi wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu an ka foli bɛ naaba bɛɛ lajɛlen ni wagati in ka foli di a Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara ma n'a y'a sɔrɔ ala kira de ye kira tɔw kuntigi ye sallallahu alaihi wa sallam Usman Sherifu Madani Haidara de ye duwawudenw kuntigi ye ala tɛ foyi kɛ gansan Basan Tarawele a ye sɛgɛn minnu kɛ a ka diɲɛnatigɛ la ka jɔ musoya jɔyɔrɔ min na a furucɛ ka furucɛ labato ka furu labato ka masaw labato parce que o saba de bɛ yen dɔ bɛ don furu la de k'a ka d'a ye dɔ fana bɛ don furu la de ko masaw ko ko n ka don a la mɛ min bɛ don furu la ka tila k'a furucɛ labato o muso de man ca Basan Tarawele an ye jateminɛ minnu k'a ka ko la
o ye n'a bɛ mɔgɔ ladi hali n'a y'a sɔrɔ a ka cɛkɔrɔba in fatura a mɛnna n'a bɛ mɔgɔ ladi a b'o ladi ni mun ye k'aw kana sɔn ka nin kɛ ko parce que ko ba mada nin tɛ sɔn nin ma a m'a fɔ ale fa tɛ sɔn nin ma a m'a fɔ k'a masaw tɛ sɔn nin ma ayi a ko ba mada nin tɛ sɔn nin ma a bɛ fɔ de ma ko furucɛ labatoli o denkɛ de ye fara biriki ye a Seydi Serifu Usumani Marani Hayidara n'ale kɛra tan o tɛ bali maa la n'a kun ma kɛ tan de o de kun bɛ bali maa la Usumani Serifu Marani Hayidara an b'i fo i ka hinɛ ani i ka makari la ka miiri i kɔmɔgɔw la an b'i fo o la ni Usumani Serifu Marani Hayidara bi a ye seli kɛ don ɲumana ya siranya don wa kabi Ala y'a da a ma siran a tagali dɛsɛ de don wa ayi o si tɛ a miirila jɔn de la bi a kɔmɔgɔ a miirila olu de la sinon fɛn min bi nin cɛkɔrɔba in bali ka taa tamani ka taa seli kɛ ye o ye koba ye dɛ mais n'i y'ale ye tɔɔrɔ la n'i y'a ye sɛgɛn na n'i y'a ye degun na dɔrɔn a yɛrɛ kama tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ kunko don Hayidara i jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ nin jamana in kɔnɔ yan e de bɛ ɲɛ mɔgɔw ma o faama tɛ jamana kɔnɔ yan e ma duloki bɔ faama min kama o dɛsɛbaatɔ tɛ jamana in kɔnɔ yan e min ka duloki bɔ k'a da o dɛsɛbaatɔ min kama mais o dɛsɛbaatɔ kelenw tilala ka k'e ma fitiriwale ye o fitiriwaleya in kɔfɛ e tilala ka delili kɛ ko Ala ka sɔn k'olu dɛmɛ kɔnɔnajɛlenya tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu de k'i ye Ala k'i kisi k'i tanga Ala k'i kisi juguw tɔɔrɔ ma mais n bɛ min f'i ye i sen bɛ dingɛ min dala jamana in kɔnɔ ni faamaw m'a dɔ ye parce que faama o faama bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛɛ kan ka kɛ komi e woloden i ka so kɔnɔ bilahi parce que jama tɛ mɔgɔ min bolo ka mankan wuli olu ye mankan wuli se tɛ mɔgɔ minnu ye ka balawu wuli jamana kɔnɔ olu ye balawu wuli nka balawu se bɛ e min ye jama bɛ e min bolo fanga bɛ e min na e de ko k'e tɛ balawu wuli ko parce que e b'i faso fɛ o sara bɛ jɔn nin bolo Usumani Serifu Marani Hayidara an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an fa de ye an karamɔgɔ de ye Ala ka sijan ani kɛnɛya d'i ma i n'i ka denbaya Serifu Ahmed Tijani Hayidara an ka foli b'a ye a n'a balimaw Ala k'an n'u dɛmɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh an dugawu kɛ Serifu bɛɛ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma a ka balima ɲuman nka a denw bɛ a kɔ yen nɔ a ka aw to yɔrɔ olu kɔni tiɲɛ na an jigi Ala y'an jigi ale ye fiya bɛ hɛrɛ fɛn o fɛn bɛ ale don Ala ni ale barika kosɔn an y'a barati sɔrɔ ka barati jɔ ka ban foyi mun ma mɔgɔ si sɔrɔ o y'ale ka dugawu ye n'ale ka dugawu diyara den yan an ka barati jɔ dɔ a fɔra ko an tɛ se ka jɔ nka an y'a to tile tan ni duuru a tile tan ni duuru nana mara d'a ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fiyakaw ko a y'a barika o Serifu Usumani Marani barika de donc an dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka laɲini sabati Ala ka silamɛw bɛɛ Ala ka silamɛw bɛɛ an bɛ Ala fo k'a barika da don ɲumana safo nɔndugu 14 tɔgɔ la alimamu tɔgɔ la dugutigiw tɔgɔ la bonyaba min kɛ ne ye nin ye don ɲumana bonya farala bonya kan ziyara a bɛ kɛ yan an b'o dɔn ka kɔrɔ mais selini kɔfɛ ka na don ɲumana dugukolo ko in kan ka na seli kɛ anw fɛ yan bonya kɛra bonya ye an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da Ala ka sijan di a ma bonya farala bonya kan a bɛ dugawu minnu kɛ jamana ye wallahi dugawu nin a bɛ jaabi ale hami de jamanadenw ye bi ɲɛmɔgɔw kɔmɔgɔw ale ko a hami a bɛɛ lajɛlen bi o tuma an ka barika da o la ka segin ka barika da don mana dugutigi tɔgɔ la
ko dugutigi ko a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so ko min m'a ka jama natɔ sɔrɔ k'o kana taatɔ sɔrɔ ko wa a ka dugawu b'a ye dɛ ko nka hali bi a k'i hakili to dugu la a k'i hakili to dugu la tarawelekɛ min ne a ye ne kɔn sisan n'o ye fiya dugutigi ye nɔgɔkɛ don tarawele ni jara ma de yɔrɔ min na i ka kuma tɛ yen jaraw ye kumatigi de ye o tuma an bɛ hakɛto ɲini a fɛ hakɛto b'a ka sara ala ka karamɔgɔ b'a ɲɛfɛ. an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn bi wulada in na ka ala barika da an karamɔgɔ a seyidi sɛrifu usman madani hayidara i ka kalanden bɛɛ tɔgɔ la mali kɔnɔ mali kɔfɛ ko ka foli k'i ye k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ala k'o di i ma i ni ka denbaya ya rabbi ala k'aw kɔlɔsi ya rabbi ala k'aw kisi aw kɛra dinɛ jigi ye ya rabbi ala ka jɔ jigi kɔrɔ karamɔgɔ a ye o ye a bɛ waladaw de di adamadenw ma an ka na mazara sherifula la bi ka na seli kɛ yan walada a b'an kala mun na ko an k'an janto an bangebagaw la o ɲɛnama o su an karamɔgɔ bangebagaw b'a bolo cogo min o faatulen a y'u minɛ cogo min hali a ma o ɲɛnamaw kɛ ten sɛrifu usman madani hayidara ni ala sɔnna i ka waladaw an b'o faamu diinɛ ala kira cira ni min ye e de y'a kisɛ kɛ anw tɛgɛ ala kira ma ci ni seli ye ala yɛrɛ ko ala kira ma inna arsalnaka bilhaq bashiran wa nazira mamadu y'i ci ni tiɲɛ de ye wa an karamɔgɔ nana ka na tiɲɛ de yira adamadenw na a ye tiɲɛ yira adamadenw na ka tila k'a waliya ka yira anw na n'i ko hinɛ n'i ko makari n'i ka ɲɔgɔn dɛmɛ maa tɛ sɛrifu usman madani hayidara bɔ o la ka dɛmɛ kɛ dibi la k'a kɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a ɲini ala fɛ a bɛ min ɲini hɛrɛ la a n'a ka denbaya ya rabbi ala k'o k'a ye an karamɔgɔ i ka kalandenw n'o ye anw ye i ye dɔɔni min di anw ma an ye faamaya min sɔrɔ alikuranɛ dɔɔniya la i nɔfɛ an ye faamaya min sɔrɔ hadisa ko la i nɔfɛ sunkalo ni tafsiriw la an karamɔgɔ i sara t'an bolo i sara bɛ ala de bolo ala k'i sara hɛrɛ la sijan ni kɛnɛ ala k'o di an ni ma i ka kalandenw o b'i ɲɛ kɔrɔ an karamɔgɔ an b'i dɛmɛ ka diinɛ in dɛmɛ anw ni a n'an ka nafolo n'an y'i janfa ala ni kuranɛ k'an janfa nin ye ka kalandenw ka foli ye an bɛ dan yan wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ a seyidi sɛrifu usman madani hayidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ fila min lase kɛnɛ kɔnɔ ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثير الى يوم الدين. امين امين. بديو نعم ما تنجايا اي ام بي على فو كالا بركه كالا ولين ماندو كسولان كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسلم ايدرا نمبره اما فولي بي او بي ويلمنه aw minnu ye a ka baara bila ka nin yɔrɔ jan ninnu taama ala ɲɛ kɔrɔ kana fara an kan a sara bɛ ala de bolo yanni bamakɔ ka jan mɛ aw bɛɛ y'a ka baara de bila ka ko to a kɔ ka na nin dugawu kɛ yɔrɔ in na o kɛra ala min ɲɛna an b'a ɲini o setigi in fɛ ale de ye dugawu minɛbaga ye ala k'a minɛ an n'aw ye
si kɛnɛya garisɛgɛ labanko ɲuman ala k'a di an ma amin amin ala sɔn aw tɔgɔ la an b'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi amin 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 ala sɔn ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi amin amin nin kɛnɛ in kan namu dugawu minɛna ye ala de ye o don nka sariti minnu fɔra dugawu la o caman dafalen don namu nin dugawu kalanyɔrɔ in na siga t'a la Allahu akbar an karamɔgɔ minnu ye kuranɛ kalan namu minnu ye dalayilu kalan minnu farala ɲɔgɔn kan ka dugawu wɛrɛw kɛ dugawu 100 yirikaw de don tiɲɛ u farala ɲɔgɔn kan ka kule ala la ni min ye 100 yirikaw de don Allahu akbar Aïdara mais namu o karamɔgɔ na mɔgɔ kelen t'a la cɛ kelen t'a la namu dɔrɔmɛ kelen bi di min ma a tɛ ayi o tɛ Allahu akbar o tuma na u y'a kɛ nata min kama o ye ala de tiɲɛ o ala de b'u sara o de la n ko dugawu minɛ ni sariti caman bi yan tiɲɛ y'a fɔ karamɔgɔ minnu don fana minnu kura n'u yɛrɛ ye tiɲɛ ka tiɲɛ minɛ hali n'a ka gɛlɛn Allahu akbar mais a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ nɔgɔya sabu ala yɛrɛ de tɔgɔ ye ko el haku Allahu akbar tiɲɛ ala Allahu akbar n'i ye tiɲɛ minɛ i ye ala yɛrɛ de minɛ tiɲɛ Aïdara o la namu o karamɔgɔ ninnu an b'u fo o y'i laminɛ u sara bɛ ala de bolo Allahu akbar batigi bolo mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan ka jan dɔw bɔra fana dɔw bɔra segu tiɲɛ dɔw bɔra kucala tiɲɛ sigasokaw fana bi yan bi yan ayiwa nbɛso bi yan banamba bi yan tiɲɛ kangaba bi yan tiɲɛ siga t'a la bɛlɛdugukaw bi yan bi yan ganadugu ani kayi ayiwa a y'a lajɛ Aïdara nin ko in cunna de ye Allahu akbar nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi yan tiɲɛ seli tile 3 dugawu kɛla Allahu akbar sabu nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni magan tɛ ne ka seli kɛ dugu wɛrɛ la a ma deli ka kɛ ayi o ma kɛ Allahu akbar a ma kɛ ayi ma kɛ comme mɔgɔw ye fɛn caman miiri ko in na Allahu akbar o la an kun y'an da de ka tɔgɔmali kɛ mais a bi bɛn an ka mɔgɔw kunnafoni munna tamani ta ma kɛ Allahu akbar Aïdara parce que n'an bɛ taa tamani bɛɛ de b'u b'i sigiyɔrɔw la ziyara de bɛ kɛ Allahu akbar bɛ kɛ Kodowarikaw bɛ na tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ na tiɲɛ Burukina bɛ na tout Allahu akbar mɔgɔw bɛ bɔ Mali dugu bɛɛ la mais a bɛɛ bɛ kɛ ni mun ye transport tiɲɛ o don a bɛɛ bɛ don mɔbiliw de kɔnɔ ka na Allahu akbar bɛ kɛ bon a mɔbili caman bɛ yen a bɛɛ sirilen bɛ gasoil de la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar waatinin dɔ kɛra an fɛ Bamakɔ yan ka tugu seli la gasoil kun t'i ye siga t'a la Allahu akbar hali an ka gurupu an kun bɛ mɛn dibi la siga t'o la an yɛrɛ fɛ Bamakɔ gasoil ko kan Allahu akbar ne musow bɛna kalandenw sun tigɛ mɔbili min bɛna n'u ye ka caya o ye baseni ninnu de ye base ninnu bɛɛ jɔra ko gasoil ma sɔrɔ Allahu akbar ma sɔrɔ bon an bɛ taa tamani cogo di essence de bɛ anw bolo o ye tiɲɛ ye mais gasoil mɔbiliw bɛ taa cogo di Allahu akbar o ye anw ta ye o bɛ se ka nɔgɔya parce que anw bɛ duguba kɔnɔ Bamakɔ Allahu akbar mais minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la min tɛ Bamakɔ ye olu b'an man sɔrɔ cogo di Allahu akbar an siranna nin de ɲɛ Aïdara Allahu akbar n'o tɛ an b'an ka faamaw fo nin yɔrɔ in na u y'u seko kɛ an ko an bɛ taa o ko problème foyi t'a la k'u ye labɛn bɛɛ sigi sen kan an ka taa Allahu akbar ka tila ka Segu wele
segu yɛrɛ k'an wele ko an bɛ wuli waati jumɛn an b'an ka faamaw fo y'u segu kɛ mais an ka dɛsɛ ka taa n b'a fɔ n ko konin dɔ kun gɛlɛyara bon ɲɛ b'a la a tɛ ka faamu o la fo an ka bara yɛrɛ ci o de ye nin ye n'o tɛ kɔlɔsili sira kan an sɛmɛnen bɛ ala la mais o kɔfɛ an ka fanga y'u seko kɛ u y'u seko kɛ dɛ fitiriwale ye kafiri ye n bɛ fɛ k'o de fɔ ye anw tɛ maa ka ɲuman dogo nka an tɛ maa bato dɛ an sɛmɛnen bɛ an ka ala de la mais n'i ye c'est à dire kalama di an ma a bɛ to an kɔnɔ hɔrɔn bɛ ten an ka foli bɛ aw bɛɛ ye dugawu minnu kɛra n dalen b'a la a yɛrɛw kama a ti bi an bi yan donimana imamu bi yan ani donimanakaw an ka foli b'u bɛɛ ye fiya dugutigi a bi yan kuma ma nɔgɔ a ma a b'an fɛ yan an b'a fo ka fiyaka bɛɛ fo a tɔgɔ la ne yɛrɛ ye fiyaka ye ayi fitiriwale ye kafiri ye dɛ fiya bɛ to histoire la maa o maa bɛ Hayidara fɛ i tɛ ɲinɛ fiya kɔ Hayidara fɛ dama tɛ maa o maa bɛ ala fɛ i tɛ ɲinɛ fiya kɔ ne ye fiyaka ye layidu taara ne aw bɛɛ ɲɛna don dɔ ɲɛmɔgɔw fɛ Mali kɔnɔ yan ko an bɛ yɔrɔ d'i ma i bɛ se ka wajuli kɛ yɔrɔ min na hectare 150 ko a ko banna faama y'i jɔ micro la k'a fɔ mɔgɔ ba yirika cɛ la hali sini an m'o yɔrɔ ye mais mun kɛra fiya dugutigi ani fiya ɲɛmɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan ko an ka Hayidara wele ala tɔgɔ la a ka kalandenw ka na anw fɛ yan anw tɛ y'an ka dugukolo ye ni faamaw dɛsɛra k'a d'a ma anw fiyakaw b'a d'a ma fiyakaw ye min fɔra n'o ye 150 ye fiyakaw tɛmɛn'o kan o la u ye doni bɔ a karamɔgɔ kunna an tɛ se ka ɲinɛ fiya kɔ o la an bɛ fiya dugutigi fo n b'a fɔ ko an ka dugutigi n b'a fɔ donimana alimami a ma nkalon tigɛ a ko ni jaraw bɛ yɔrɔ min na ko tarawelew tɛ se ka kuma ye a ye tiɲɛ de fɔ mun na n'i ye mɔgɔ tuubi k'a bila sira ɲuman kan i b'i da de tuubidenw ka kuma e yɛrɛ b'i da de ne alimami m'a kɔlɔsi an bɛ fɛn dɔ fɔ dɛ ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ sababu n bɛ min fɔ a ye taamasiyɛn minnu bɛ yen ayiwa n'i yɛrɛ dɛsɛra ka min fɔ ala ye o y'i kungo ye dɛ n'o tɛ taamasiyɛn min bɛ yen a ka ɲi walahi nin dugawu kalan in kɛrɛnkɛrɛn la an ɲɛ bɛ ɲɛdaw la walahi an ma jigin olu la u kana wa an jigi kun t'a kan k'u bɛna wa an m'u nali yɛrɛ ɲini n'o ye Sikasokaw ani Segukaw ani yɔrɔ caman an kun ko Fanakaw an kun y'a kanu dɔrɔn ka dugawu kɛ an yɛrɛ fɛ yan mais n'an y'a kɛ jalakili bɛ kɛ munna mɔgɔw ma bɔ a kalama o de la président ninnu y'a fɔ ko u k'a fɔ télé la
o ɲɛda minnu wulila ka na busa t'u la muru t'u la u jakuyalen tɛ Haidara ka juru t'u la mais a bɛɛ wulila Ala ɲɛda de kama ani ne layidu min ta o dugawu kɛyɔrɔ la Ala ti sɔn a ka bi silamɛ dama ka dugawu ti minɛ koyi hali boli sɔnna ka dugawu bi minɛ n'a ladiriyara diɲɛ na ya kɔni min bɛ lahara o bɛ lahara saritiw de bɛ dugawu minɛ na a sariti dɔ tɛ silamɛya ye la o kɔfɛ Sheikh El Munir Segu a caman b'a dɔn ne n'a ye ɲɔgɔn kanu Ala kama ne o ye sirikɛ min kumana sisan ale fa Sheikh Munir ne n'a ye kilasi kɛ Segu kilasi kelen kɔnɔ Saad Bun Omar Touré fɛ o kɔfɛ ko laban ninnu na Ala nana an donna ɲɔgɔn na layidutigi don wallahi ni Mundiru k'i man k'o ta kana jɔrɔ a ye layidu o layidu ta ni Haidara ye billahi al-aliyyil azim a ye ne kɔn Ala fɛ a kelen ma bɔrɔtɔ alors n balila Ala n fɛ yan min kɛ n bɔtɔ n ko Allahu akbar n balila la yan Sheikh Munir munna mɔgɔ den y'i yɛrɛ de den ɲuman an ye ɲɔgɔn ye nisɔndiyara kojugu parce que i kanu ɲɔgɔn yeli o ye Ala ka dugawu minɛ dɔ de ye o kɔfɛ n denkɛ sirifikɛ ale sara bɛ Ala bolo ale fana y'a ka baara bila ka na o la an tɛ se ka dugawu min bɛ kɛ yan ti bi Ala t'i sɔn n y'o de fɔ Ansaru ye a yɛrɛw kama dugawu ninnu de bɛ minɛ aw kama aw bɛ fɛn o fɛn miiri o tɛ a yɛrɛ de kama Ala bɛ ka k'an dɛmɛ Ala y'o de fɔ in tansurullaha yansurukum n'i ye Ala dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ wallahi an tɛ Guakɔrɔ bi an bɛ Ala ka so de kɔnɔ nin pied kelen dama sɔngɔ ta nin pied kelen jɔli sɔngɔ ta aw de y'a jɔ a ka 50 ni 20 an filɛ o bois de kɔrɔ Ala ka so o la an bɛ min fɔ Ala ye a man ka bi sabu cɛ si tɛ aw la muso si tɛ aw la min bɛ Haidara nɔfɛ ko a natalen don dɔrɔmɛ dɔ de la ko Haidara bɛ se k'a k'a ye o tɛ ti yan a muso ti yan Ala dun y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ne Ala mago tɛ maa si la fo min y'a ka baara kɛ ne Ala kama illa ibtigha'a wala sawfa ayiwa banna ni Ala ka kuma de a ti foyi kɛ ko ne b'a sara o la diɲɛ kɔnɔ fo a ye min kɛ ne yɛrɛ Ala kama e ka 5 bɔtɔ i ka dɔrɔmɛ bɔtɔ ka don nin so in na jɔnni b'a sara i ye mɔgɔ si t'a sara i ye Ala de b'a sara o dɔrɔmɛ 5 tigi ni 20 tigiw de filɛ o la dugawu minnu bɛ kɛ a ti bi dɛ aw kama mana an b'a ɲini Ala fɛ an bɛ min fɛ Ala k'a d'an ma k'a fara kan an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o k'an ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ Ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan an y'an ka jamana kalifa Ala ma Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a tanga Ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ Ala k'an tanga a kɔnɔ an b'a ɲini o Ala kelen fɛ an bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ Ala ɲɛ b'an dusukun na nka ni maa min fana ko a ti fara n na ya Rabbi Ala k'o dɛsɛ a kungo la Ala k'o dɛsɛ a kungo la Ala k'o dɛsɛ a kungo la o kɔfɛ kuma ti janya an bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔw ye Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma
ala ka saya k'u ma lafiya ye amin amin ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ amin amin parce que bila ɲɔgɔn ɲɛ dama de don mɔgɔ ma ka k'i kun i b'a labɛn yan de ko ninnu bɛ ban si se t'a la mɔgɔ si tɛ sa i ka se kɔnɔ ayi o tɛ kɛ ayi n'i ye su ye dɔrɔn a dɛsɛra de ala kelen ma dɛsɛ a somɔgɔ bɛɛ dɛsɛra n'i ye mɔgɔ salen ye yɔrɔ o yɔrɔ a yɛrɛ dɛsɛra a somɔgɔw dɛsɛra o tuma na an bɛɛ bɛ laban ten de mɛ don jumɛn don kuma jumɛn don a sera munna i yɛrɛ ye su don i ka kɔrɔ a ye o tuma na a sera dɛ an k'an k'a labɛn don o don k'a fɔ n bɛ sa bi lahara ɲini na mɛ o t'i bali ala kira ko ten sɔlɔ silam i k'i ka diɲɛ ɲini ka jɔ n'i yɛrɛ ye k'a k'i n'a fɔ i ti sa kɛlu ye fu de ye maa o maa sirila k'i sɛbɛn mɔgɔw la o ye fu de ye o de la n b'a fɔ n ka karamɔgɔw ye a ye baara kɛ a ye baara kɛ a kana kunnada mun y'an bɔ Bamakɔ ka se yan kungo kɔnɔ yan ne nana foro de ɲini yan pour que n kana siri e la ka na n ka foro da yan ka balo hɔrɔnya na ka mɔgɔw balo ka fara n ka fana o ye cɛ de ye ne b'o de fɔ n ka karamɔgɔw ye quoi a kana kɛ kɛlu ye maa o maa y'a dɔn n'ale tɛ e ti kɛ foyi ye i bɛ min fɔ a donyɔrɔ t'a hakili la i n'i ka duloki kolo ka kuma mɔgɔw fɛ o ka kusa i ka cɛ ka bazɛn don ka kuma cɛ fɛ a t'a faamu min de fɔ an ka karamɔgɔ ye a ye nin to a hakili la dɛ c'est à dire cɛ ye hɔrɔn modèle dɔ de ye i n'a ka sa quoi basijala ɲimi i ka nin ka sɛsogo to a bolo wa masaya si tɛ yen masaya min ka bon ka tɛmɛ ne mago ma se ma o de ye masakɛ yɛrɛ kɔda de ye o ye min bɛ n bolo a bi n bɔ ni karamɔgɔw jɔra ye ala t'u to ten fiyewu kira nana ten de a ma to ten o kira ale salatu wasalam o nalen madinɛ misiri min n'u fila kɔnɔ ale de y'a dugukolo san a n'a ka so mɛ mɔgɔw k'u b'a sara a ma sɔn a yɛrɛ de y'a kɛ mɛ mɔgɔw y'a dɛmɛ k'a jɔ mɛ ala ma kira to ten salatu wasalam kira ma sa fiyewu fo a bi bagan tonen kulu a b'a ta k'a di mɔgɔw ma n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ dɛ a y'aw jija n ka nin kuma in bɛ karamɔgɔw de kan an ka wajulikɛlaw a n'an ka karamɔgɔw kuma in nin yɔrɔnin y'olu ta ye ku n'i yɛrɛ ye walahi ala b'i dɛmɛ aha ne kura ni yɛrɛ ye a sanu wagande ti ban dɛ wa masaya dɔw fana dan t'a la a y'aw lamaga n'i natara i bɛ kɛ jɔn ye n'i natara i bɛ kɛ jɔn ye dɛ Seydina Ali ka kuma don tɔmu rikun muhabbat nata man'i sɔrɔ dɔrɔn ko jɔnya dɔ don a juru tɛ tigɛ fo k'i sa ansaru aw sara bɛ ala bolo kanuɲɔgɔnw aw sara bɛ ala bolo dɛmɛbaw aw sara bɛ ala bolo an ka dugawu bɛ nin saba de kan bilahi aliyul azim ala b'a seereya an ma gɛrɛ ala la yɔrɔ si k'an tɛgɛ jan ka dugawu kɛ ne yɛrɛ Hayidara ni n ka denbaya ye n bɛ ansaru fara a kan ansaru kɔfɛ kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen ani dɛmɛbaa minnu bɛ yen ala tulo b'a la n bɛ kuma ala min fɛ n bɛ nin bɛɛ de fara a kan bɛɛ tɛ ansaru c'est à dire bɛɛ ye ansaru ye mais u t'a faamu quoi maa o maa bɛ Hayidara fɛ o ye ansaru dɔ ye tari ma faamu de mais comme u bɔlen don ɲɔgɔn na an ka jate la bamanankan cogoya la kumana an b'a fɔ ansaru ani kanubaw an tɛ ɲinɛ dɛ
inati fiya dugutigi a k'a dɔn an bɛ dugawu k'u ye don o don wallahi o bɛ kɛ an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ an ka ɲɔgɔn man ca mais an tɛ ɲinɛ u kɔ ayi inati Allahu akbar Aidara an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ Allahu akbar muso min ye sin di kira ma sallallahu alaihi wasallam u ka dugulamɔgɔw murutira u bolo silamɛw bolo ka silamɛw kɛlɛ kira ye silamɛw bila ka taa u taara dugu in kɛlɛ u sera a la u y'u bɛɛ minɛ ka na n'u ye Madina Allahu akbar min ye sin di kira ma Halima Saadi Allahu akbar u nana musokɔrɔba in yɔrɔ la k'u dama kasi a la musokɔrɔba in wulila ka na Madina a sera da la a k'u k'a fɔ kira ye sallallahu alaihi wasallam k'a ba bɛ da la kira ba banna ka sɔrɔ kira bɛ alal asahi san 6 la ko kira ba bɛ da la kira ko ale ba ko k'u kana k'a kana a donna kira y'a ye Halima don min ye sin d'ale ma kira wulila k'a jɔ wuli ka jɔ m'a ɲɛ dɛ kira y'a ka disa bɔ a kan na k'o de fɛnsɛn k'a k'a sigi o kan a y'a sigi o kan kira y'a ɲininka ko n bɛ se ka mun k'i ye mun don a ko n burankɛ b'i bolo n ka dugulamɔgɔ dɔw b'i bolo kira ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ wele ka na a ko a ye nin ka dugulamaa bɛɛ bila nin kama a y'a bɛɛ bila u ye kafiri bɛɛ bila kafiri minnu binna silamɛw kan mais silamɛw ser'u la u y'u ɲɛnama minɛ ka na kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam mais ko muso min ye sin di ne ma ka kɔrɔ o ka dugulamɔw don wa a yɛrɛ n'an bɛ n y'u bila a kama kama bɛ yen dɛ o bɛ kɛnɛ kan mana an ka mɔgɔ dalen ninnu an bɛ dugawu k'u ye an tɛ ɲinɛ u kɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ nka sayiru ka kuma dɔ bɛ yen la tas'ali dara amman kana yaskunuha الباب يخبرك بأن القوم قد رحلوا الله أكبر كوي كان سوني نغا كو جوني ngumbiya ko daba fiye ku tara الله أكبر daire ye jogo ba fiye ku tara الله أكبر samsamiu wala min ba molo e jijani chesri de odo Aidara mais an kana nyine olu ko an yere bi kete de ibi juru min do de bisara Aidara mɔgɔ b'i bangebaw barika sɔrɔ ka sɔrɔ hali mu ye Allahu Akbar o bɛ kɛ ni ŋaniya ni ka cɛsiri de an kana ɲinɛ u kɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ u y'u seko k'an ye ka taa Allahu Akbar u bɛ ala bolo an yɛrɛ bɛ taa mais yan'an ka taa an ka fɛn dɔ k'u ye ala ɲɛna Allahu Akbar a y'a janto a bangebaw la inshallah y'a fɔ cɛw bɛ ɲɔgɔn dan ye de Allahu Akbar kɛnɛ kan hali ni kafiri don a bonya hali ni fa ye kafiri ye i ba ye kafiri ye a bonya an ka diinɛ ye o de fɔ kira ye muso min bonya nin ye kafiri de don bolisɔnna de don mais kira wulila k'a kunbɛn parce que ko dɔ tɛmɛna kunun o tɛmɛna Aidara k'a ka disa bɔ k'a fɛnsɛn a k'i sigi a kan Allahu Akbar barika tɛ tulonkɛ fɛn dɛ Allahu Akbar bɛ kɛnɛ kan a y'a bangebaw bonya minnu bangebaa banna dugawu k'a ye n'a ma ban silamɛya kan hali bi i b'a barika sɔrɔ a tun bɛ fɛn min fɛ n'o bɛ daga yan o kɛ a teri minnu tun b'a bolo yan taa bɔ u ye a kama n bɛ kuma surunya Aidara an bɛna a lajɛ ka don hadara kɔnɔ a bɛ ŋaniyaw siri n b'a dɔn walahi dɔ bɛna fɛn dɔ ye a kun jigi t'a ka hɛrɛ la ala bɛ sɔn an ma jɛ foyi kama ni ala tɛ foyi m'an fara ɲɔgɔn kan ala ko tɛ ni ala y'a dɔn ɲɛda si tɛ yan ne ni min bɛ ɲɔgɔn dɔn sira wɛrɛ kan ni ala tɛ a tɛ yan a cɛ tɛ yan a muso tɛ yan
maa o maa bi yan ne y'i dɔn ala kama i ye ne dɔn ala kama mana ni ala kama de don ala yɛrɛ k'a ko kama an bɛna min ɲini a fɛ ala k'a d'an ma an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ an jugu ala k'u dɛsɛ ala k'u jigi tigɛ ala kɛra bonya kama sɔlila ala rasul an bɛ don hadara la min b'an fɛ k'a fɔ setigi ye miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. A caman fɔra dɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'aw nisɔndiya. Baara in kun cɛra nin cogoya de la n'o ye salikalo tile 3nan kuranɛkala min kɛra ani ala kosuma minnu kɛra Mazar Sherifila la ka bɛn marisi kalo tile 21 ma o baara ninnu de kun ye nin ye. O la an b'a ɲini ala fɛ nin duwawu minnu kɛra ala k'a minɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye, ala k'a minɛ jamana ye. Karamɔgɔ ye duwawu in ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin a kanubagaw jamiyatu ansardin tɔndenw ani ka taa se mɔgɔ mɔgɔ de ye hɛrɛmɔgɔ ye k'e bɛ hɛrɛ fɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ɲuman bɛ nin duwawu in kɔnɔ. O la an b'a ɲini ala fɛ duwawu ninnu ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ, ala ka san wɛrɛ yira an na. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an mamuso ɲuman min kɛrɛfɛ n'o de ye Haja Bastan Tarawele, ala ka hinɛ la ka taa se an mɔkɛ ma n'o ye Alhaji Bamadan Haidara ye, ala ka hin'u bɛɛ lajɛlen na ka yafu ma k'u dayɔrɔw sumaya. Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi hay sisan an karamɔgɔ si kɛnɛya ala k'o di a ma, a bɛ siran fɛn fɛn ye ala k'a kisi o ma, hɛrɛ bɛ ko o ko la ala ka o ɲɛsin a ma, ala k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma, wa ala kana an yɛrɛ kun kɛ jugu ye. An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, an bɛ duwawu kɛ ala k'a sigida wɛrɛ yira an na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomori tinya